Abdullah. Allah. Ne ala ka joy. Allahu akbar. Ala dinne ne ala ka joy. Allahu akbar. Odla ayni vamu. Aminu weleda. Aminu muso do boraka tubi sisa. Okera sisa. Fen menina. Chew menina. Odela ala de bi se ke joni. Allahu akbar. La. Allahu akbar. Ala ka boma mamake hali emin nama latiba do tisaka sabati. O tesabati. La. Ni Maryama kabo ibolo Isa kabo ibolo ni ala de ya fama irakanga sira le votonye Sigatola. ala de do muna Akanya fo. Maryama de do eko ala fere de do mado singa generaliser Allahu akbar. Obeke. ko beb se ke ala de même muna takhsisan li Isa alayhi salam muna sabo kanjugoye hali minu mika fewama kuma dola ka atuguruma abba ka galoda bala mene yere ko ala de do Allahu akbar. Maryama ala muyi Allahu akbar. anga ngam forati kuma do folima hakli yere ti so mo do forla Sigatola wilbali. odala ne bla srali ambal mo fe wa amba do ni chemunu ye wallahi ni ne bato ni do bi kanda ka chemine wazna mustafa kira labai kira mi nana isa yere de me akabara la Kinaka. wa isa kira mi ngofo kayira kabina kira labado wala wala de Atiyelama. odala kayira ne ela isa ko ne ala dinye ne ala ka jonye ne te ala dinye Allahu akbar. Sigatola. ka mɔgɔw weleli daminɛ ka na ala ma k'a to bamananya na ni min mun nkalontigiya min bɛ an ka sɛbɛnfɛnw kɔnɔ Sigatala. fi Bukhari wa fi Muslim a bɛ yen nka tiɲɛ t'a la o de b'a la dɛ o ye jumɛn ye k'a fɔ kira Jibrila taara jigiya ka kulu wo la ani boli bɔra yen a taa ka kiraya dɔ ka taa zammiluni dasiruni a ye n biribiri fini na n tɛ n ka kiraya kalama galodo Allahu akbar. a sirannen fo a muso de bɛna hakili sigi a ko mɔgɔ kana siran n bɛna layɛ ni jinɛ kafiri de bɛ ka jigin i kan n bɛna ɲɛ f'i ye ni ala ka mɛlɛkɛ yɛrɛ don naamusu minnu jiginna kira fɔlɔw kan n bɛna ɲɛ f'i ye muso in y'o ko dɔ kɛ ni mun ye k'a ka disa bɔ a kun na ko ni mɛlɛkɛ don k'u bɛ taa wa nka ni jinɛ don k'o bɛ to yen ni kumaw de ye hinɛ mɛlɛkɛ ko a ti jigin yɔrɔ la muso disanda bɛ yɔrɔ min ala ka mɛlɛkɛw o la an tɛna jɔ o nɔfɛ an tɛ jɔ o nɔfɛ ɛ n'o tɛ hali ni ka mɛsi dafalen don mɛlɛkɛw bɛ jigin i kan ni bɛ minɛ a dɔ b'a hinɛ mɛlɛkɛ dɔ kɛ n'a a tɛ niw minɛ ni hinɛ wa nasitɔ ti nasita dɔw ni bɛ minɛ ni nɔgɔya bɛ yen hinɛ mɛlɛkɛ de don k'i si ka ala ma ye nka ni e ye min man ɲi a bɛ jigin e de kan ni juguman ye disabɔ bɛ mɛlɛkɛ bali ka jigiya n'a fɔra tanazzalul malaika wa ruhu fiha ko bi su in na mɛlɛkɛw bɛ jigin n'o don o tɛ jigin Mali kɔnɔ na disanda caman ti yan disako tɛ mɛ ka yirani ni aw la muso de filɛ k'an ka kira ka kiraya fɔ a ye nka a m'a bɛɛ fɔ a ye dɛ a y'a hakili de sigi disa bɔlen kira ko a taara ko ala t'e labila mɔɔ de ye ɲumankɛla ye a ye kira hakili sigi nka ale t'a dɔn dɛ a ko n ka kerecɛn karamɔgɔ bɛ yen n tɛ Isa yɛrɛ ye dɛ an ka taa Isa fɛ k'a fɔ a ye dɛ kerecɛn karamɔgɔ Warakatubu Nawfal na n k'i tɛgɛ ta ka taa ye n'i ye kira ye i tɛ kira ye o de bɛna f'i ye ala n'a ka kira Warakatubu Nawfal de ye Mamadu ka kiraya fɔ a ye a si san 40 a bɛ boli ka bɔ kulu la a yɛrɛma a sirannen jatigɛlen nbiri ala n'a ka kira n'i y'aw ka Mamadu ka kiraya di cogoya ma Jibrila bɛ t'ale de dɛrɛ kulu wo la iqra ma ana biqari
ne ma kɛ kalankɛla ye a b'a dɛrɛ ikra kira b'a fɔ ne t'a dɔn Allahu akbar Jibrila tɛ se ka ala kira dɛrɛ ayi o fanga tɛ Jibrila la kira bɛ Jibrila ni sange billahi al-ali Allahu akbar aidra kira bɛ Jibrila sanfɛ siga to la be ay hali ni adamaden sabatira Seydina Ali ka kuma de don a ko maratibu don a ko ala ka danfɛnw a ye dɔw da ni hakili ni nege ye n'o ye ne ni e ye a ye dɔw da ni hakili ye a ma nege da olu la a ye dɔw da ni nege ye a ma hakili da olu la kɔrɔmaden min fila de ni ɲɔgɔn cɛ a ye jɔn da ni hakili ye ni nege t'o la k'o ye ala ka mɛlɛkɛw ye siga to la a ye jɔnw da ni nege ni hakili t'o la k'o ye bagaw ye ko hadamaya miliye la n'i bɛ fɛ ka tɛmɛ mɛlɛkɛw la ko i jija i hakili ka se i nege la nege b'i wele ka na jɛnɛya min ma hakili se ko hakili o ka bonya nege ko n bɛ ba jɛnɛya la sabu n ka lebu b'a kɔfɛ n bɛ ba sonyali la sabu n ka dɔgɔya b'a kɔfɛ n bɛ ba nkalon la sabu n ka maaniya bɛ o la k'i hakili bonya i nege k'olu bɛ bila mɛlɛkɛw sanfɛ sabu mɛlɛkɛw la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun mɛlɛkɛw ta ye u bɛ ala ka ordre de kɔnɔ a kɛ olu dɛnnen don ten nege t'u la u tɛ jɛnɛya nege minɛ u tɛ sonyali nege minɛ o t'u la jango k'a kɛ nka ko bagaw ko hakili t'olu fɛn ka nege b'u la ko ni maa min fɛnɛ nege sera hakili la a nege b'a wele ka na juguman min ma faama ka fantanw tɔɲɔ juge ka kiiri jugu tigɛ nafolo kama karamɔgɔ ka ala ka kunfinw janfa a balocogo kama sanni ni feere la commerce namara ni maa min nege sera hakili la ko o tigiw bi bila bagaw ni dugumana cɛ ne kuranɛ ka kuma ye ala ko cogo di k'ale ye adamaden da fi ahsani taqwim dancogo ɲuman a ɲuman na a ɲumanya ye jumɛn ye bɛɛ ka y'i dancogo la nka adamaden ta dafa ye jumɛn ye ko hakili min dira a ma a ɲuman ni juguman dɔn ko summa radadnahu n y'a retrogradé asfala safilin fo kodɔnbali bɛɛ juguman mais cɛ sadakallahu al-azim bagaw tuma dɔ la bagan tɛ sɔn min ma adamaden sɔnna o ma n'i ye bagan ɲini i bɛ tila ka bagan muso dɔ ɲini ka fara a kan mara la yen nka bi adamadenya jɛnna n'a ye cɛ ni cɛ an ka se ɲɔgɔn ma ten dɛ bal ka mariage kɛ officiellement cɛ ni cɛ dabalibanko dan billahi al-ali al-azim o la adamaden dɔgɔyara ka tɛmɛ bagan kan kuranɛ aya wɛrɛ bɛ yen ala ko ten kal an'am bal hum adall adamaden kɛra i b'a fɔ bagan ko nka o tɛ dɛ ko u filila ka tɛmɛ hali baganw ka fili kan n terikɛ dɔ bɛ k'a fɔ n ye ko ale n'a muso kun taara vacances dɔ la yɔrɔ dɔ la o bɛ yen o balila ka cérémonie ba dɔ ye jama ba b'a kɛnɛ kan olu ko nin ye mun ye ko mariage de bɛ sen na olu kɔni ko f'an yɛrɛ ka taa nin mariage y'an ɲɛ na tellement que a fête ka bon jama min bɛ yen olu y'u labɛn de fo cérémonie in ka k'o ɲɛ na taar'o labɛn u sigilen don ko kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso bɛna bɔ taara sɔrɔ cɛ fila de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka na jɔ kɛnɛ kan nka kira ye tiɲɛ fɔ al-fitanul kubra ko diɲɛ ti wuli fiyewu balawba minnu bɛ wuli diɲɛ kɔnɔ wa bi Mustafa y'a fɔ a ko ya'ati ala nasi zamanun yutazawwaju al-ghulam kama tutazawwaju al-mar'a a ko diɲɛ ti wuli fiyewu k'i bi kamalenkɔrɔ de tɛgɛ minɛtɔ ye ka taa cɛla la i n'a fɔ npogotigi bɛ taa a ka furuso la cogo min sadaka rasul n'o de ye tiɲɛ fɔ a ye nin fɔ minnu cɛla n'o ma ye ne ni e ye cɛ ni cɛ furu bɛ siri bi officiel n'o yɛrɛ banna o muso ni muso ta daminɛna jɛngɛrɛ n'a ye diɲɛ baara ya bi diɲɛ tɔ ye jumɛn ye
bana hein bana pew diɲɛ ka wuli Tiɲɛ. asharatu bɛɛ dafara a dafara foyi ti fɔ bilen Ayi. tamasen na ko nin ye diɲɛ wuli tamasen min ma kɛ o tɛ yen o tɛ yen Allahu akbar ayitara n b'a fɔ minnu namaralen don k'a fɔ k'o bɛ kɛ n ka dɔn ma dɛ Ayi, o nka tɛ. a sɛbɛkan bɛɛ kɛra Allahu akbar kɛnɛ kan kuranɛ yɛrɛ y'a sabati hein diɲɛ kan ka wuli ni min ye tamasen bɛɛ dafara dafara taraba sa'a waati surunyana siga waati surunyana Allahu akbar الساعة نو قيام الساعة أسوينا نقول يا ربي اقترب الناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ورما ديون غفس فس سنغ سريانو لا sunatula كونغا اولو يربي نينا كونو كودوني كبو تشمبه من ديبا siga واجب بكياتين نفانيه سبو يني حكرتيا sigatula غفلة دي بي إننا نيدو موردون كي قدو كبو تشيرا من ديبا siga Allahu akbar bawma min ni biti iti cesrai ayi itai odda senali ko filibanjiya ko ka bulombe ko damadowla ko debi jofli ka bo siratige ceka ka so min nganga jonda alala madola o de kera jofli lay siga wala wala senali ko fola jume ko salasun yamtahin biha uqul ar-rijal Allahu akbar siga ako fenza babai وبالله جربك جو حكلا والما عدم الدو حكلا Allahu akbar لجر بلاده لجر Allahu akbar nga جو بالله جدي جن مسك سبتي siga نندينا nga كمتا ده mate بارد Tiɲɛ. ما هو ما يدا نندينا مبارك كو يوانا على بو بلاي يدينا sigatula bɛ kɛ جوجو دمادو كسبتي اودك siga اكو لجربي بك ما هو حكلا نفنزا بدي اكو هنا اكو افلني افلا يجمع المال siga Allahu akbar نغلو yafo كسرو ككفو Allahu akbar نقول بالي ده atiyelama شنا مو باللجرة بيني كلا كنت كاد الفقر أن يكون كفرا siga فأن يسر يلك مو كافريا سبينا سمن نقول نفهم من قدم يا بلودي مسلمان أنا بفركدي أكجوب فلادو كحرام ينام نفهم والما كفو على ندرة إلى نعي مولو دوغيلدو فنبلو يلا على كون يتشيوا بكي ويلي Allahu akbar كاد الفقر أن يكون كفرا Allahu akbar فانديا نلا جربي كلني دو كاتمولو odo nga nafulo la jarabi fila de do siga sigatula wuli man do de atiyelama nafulo na sɔrɔ la ka ba baara daminɛ na adamnera fanda t'a bolo tuma dɔ la n'a t'i bolo i na ala minɛ ke hali n'i ma ala minɛ i na dɛsɛ minɛ ke o bɛ kɛ a tɛ yen ate nka n'a dira e ma dun adamnera cɛ min bɛ a to n bolo ka dɛsɛ ka haramu to yen o cɛ ka dɔgɔ o ka dɔgɔ Allahu akbar ayitara o ka dɔgɔ dɛ ka dɔgɔ ale sigatula ka nafolo don a donda fɛ Allahu akbar wa dɔ bɛ yen dɔ ka nafolo yɛrɛ b'a bolo a kɛn bɛ ka kunna yɛrɛ ye cogonin dɔ la nka a tɛ don ala ko dafɛ ayi a tɛ don a la nafolotigi caman ta bɛ taa tɔgɔ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min a dɔw ta bɛ don yen nka bakhili dɔw bɛ yen olu ta olu bɛ wele ko sahi siga kuma dɔ la hali u t'a ɲɛ u yɛrɛ ye Allahu akbar nka bakhili dɔw bɛ yen olu ta bɛ di tɔgɔma yɔrɔ dɔrɔn na a bɛ sɔrɔ di nka ala ko t'a la ayi o ta la ne de ka ca Allahu akbar n ka nafolotigiw la o de la ka yira ne ni e la an k'a faamu ko nafolo ye lajarabila belebeleba ye Allahu akbar ne se nari ka kuma ye ka sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ walahi setigi ala sɔrɔ ka di kojugu suragadi ayitara bilahi sabu ka nɛɛma kɛ ala ka jɔnw ye a b'i n'a fɔ o bɛ min kɛ jɔn ye a bɛ nisɔndiya min kɛ ala yɛrɛ bɛ kɛ ten de Allahu akbar o de la ko jɔnni ka fisa dani na bɛɛ ye kira ɲininkalen o la a ko anfa'uhum linnasi siga Allahu akbar maa min bɛ mɔgɔw nafa ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ka fisa mɔgɔw bɛɛ ye o bɛ kɛnɛ kan o jɔnni bɛ se k'o kɛ ni se tɛ se ni nafolo tɛ Sedu. o de la n'ala ye nafolo d'i ma ye fɛnba k'i ye cɛ kira Muhamadu Mustafa delila ka nin kuma kɛ a n'a ka sahabaw cɛ cɛ sahabaw ko a ko nafolotigiw ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ kira ko la hali aw dɔw bɛ gɛrɛ min kɛ furumuso la ko o bɛɛ ye baraji ye ka di a ma Allahu akbar
o ko kira ma e nafolotigi fana bɛ gɛrɛ o furumusow la o bɛ gɛrɛ wulibali don tuma dɔ la e fantan e tɛ se ka muso fila balo e tɛna ta kɛnɛ ma nafolotigi a b'a ta fo 4 a bɛ se k'a bɛɛ balo ale tɛna caya i ta ye dɛ nka a seginna yɔrɔ jumɛn ko ala ka fusamantiya don a ka jɔn ye nka nafolo bɛ ka min fitiriwɛlɛ ka bɔ ala ma o de ka ca i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn kan misiri kɛnɛ na ye se sɔrɔbaliya don n'ala ye se k'a ye e yɛrɛ b'a ɲini i ta ye n'a b'a turu da o de kun n'a dira e yɛrɛ ma an fana b'e ɲini e ti ye a bɛ nin cogo in de la se bi te yen se n'ale ye mun tugu a la o wal wilaya ani ɲɛmaaya faamaya i kun i ni ne bɛɛ kun ka kan nka bi ala ye e talondalo ka n'i bila an bɛɛ ɲɛ ko faama filɛ nin ye k'a sɔrɔ an bɛɛ kun ye kelen nka a kɛra faama ye tuma dɔ la ala ko dɔ kun b'a la nka o bɛɛ banna bilahi a dɔw bɛ don bolitigiw de kan o kalifa an bɛɛ olu de ma mɔgɔ bɛ ɲinɛ ala kɔ fanga kama wa fanga bɛ jɔ cogo o cogo tɔɲɔgɔn bɛ na an y'o de f'i ye kana fanga jɔ ni tɔɲɔgɔn ye bi ɲɛ b'o de la ka mɔgɔ dɔw tɔɲɔ k'u don kaso la ka bin u kan heyi o tɛ fanga jɔ dɛ tɔɲɔgɔn bi tile ɲɛ nka tɛ sini dugu jɛ ye a y'a jɛ ninnu kuma in na welebali don n'i miirila dɔrɔn i b'a sɔrɔ minnu ka fanga ka bon i ta ye namuru dugu Kanaan Firaun Musa Buktu Nasr Shadadi bun Adiw a y'o ka fanga lajɛ e t'o bɔɲɔgɔnko sɔrɔ fanga kɛra territoire ko ye sa n'i tɛmɛn'o kan i bɛ taa don dɔ ta la welebali don dɛ nka ninnu ye diɲɛ mara masakɛyaw kɛ maa minnu y'a kɛ ninnu b'a la n'i ko i b'u jate Namrud bun Kanaan b'a fɔ minnu ye diɲɛ mara masakɛya kɛ ale b'a la mais ɲininkali kɛ k'a ka ko laban na tɔɲɔ ti tɔ to foyi la faama sabali mɔgɔw kana tɔɲɔ o de y'i ka fanga sabatila ye sabati o kan nka fanga filɛ nin ye a binna ni mun ye tɔɲɔ laadiriya min bɔra ye tuma dɔ la e yɛrɛ tɛ o la mɔgɔ dɔw bɛ nin de fɔ an y'a fɔ n ko ka justice lajɛ ka tribunal lajɛ ka kasow lajɛ mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ u bɛ se k'a fɔ ne kelen bɛ se ka nin bɛɛ kɛ cogo di e kelen ma yɛlɛ an bɛɛ kunna e tɛ se i kan ka bɔ yen de a wulibali de don walima i ka masuliyata i ka kan ni min ye gérance de don a bɛ gérer di minnu kan ka nɔ ta ka na ɲɛ f'i ye olu bɛ yen nka laban ye mun ye Seydina Ali kɛ kuma na ko ala bɛ mɔgɔw lajarabi n'a ye n'i ye fanga ye ka sɔrɔ n y'a f'i ye n'i ye fanga sɔrɔ dɔrɔn i kan ka sabali Yusufu alayhi salam aw ka ka histoire lajɛ a binnen kɔnɔ kɔnɔ ka bɔ yen ka taa kaso kɔnɔ faamaya dilen a ma a y'a lajɛ a laban na kɛ a seginna ala ye den ma nka a laban ye min ye ala ka lajarabila Seydina Ali kɛ kuma la ko al-musiba k'i lajarabi k'a lajɛ ni bana ye don dɔ la nka n'i banana ko kan'i jigi tigɛ ala la a ye min da Ayuba kan a b'o da e kan nka Yakuba tora ala nɔfɛ a ka bana in kɔnɔ Ayub alayhi salam Ayubu sɔnna ka ku ala k'o dekun kɔrɔ n'i ko fɛn o fɛn don lajarabi ala y'a kɛ kiraw de lajarabi ni nin ye ka ye ka ne ni e kalan o la ne ni e jangan ka to fɛn minnu na o ye nin de ye an bɛ suba la o ko Sayyidi Sharif Osman Madan Haidara ko a surunyana na kaban an bɛ suba min na Laylatul Qadr don latigɛ su don ka ɲini ala ka latigɛ ɲuman kɛ an ye nin suba in na dekun bɛ minnu kan ya Rabbi ala ka dekun wuli tɔɔrɔ bɛ minnu kan ala ka falen hɛrɛ la bana bɛ minnu na ya Rabbi ala ka kɛnɛya di ala taabɔ ala ka yafa u ma ala ka hinɛ u la ala k'o k'a ka alaya kama ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛ ye ala ka kɔrɔta ni wasa di an ma ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye salla Muhammad wa alihi man al-fard man as-samad man al-kahhar man al-wahhab man al-razzaq man al-muhyi man al-mumit man al-nasir man al-majid من المعز
من المذل واحد الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ايدرا السلام عليكم دينتي الله أكبر بك. أي كنك. نعم. أي ممانيك. الله أكبر. أي كنك أي ممانيك. الله أكبر. ألا جنبا دوكمبي. فوي تابلو.
Alhamdulillah, ça fait les 15 troisième mois 2026. Les gens nous il a gagné un travail intéressant. Voilà, la simple élément, il faut qu'on chine 15 heures, travaux à décider comment. Lui, il a tout à fait du groupe Gera, ami pour les calabaniques, on a fait travaux à décider comment. Belle idée, on est libre. Autre chose qu'on fait, la simple élément, qu'est-ce qu'on fait uko ni kene akabuye kakene baradiso kama una lendo katika oye nasabe kati wajuna la bela kenema ala musara ote ni ko be almani ko ala se tema oye sinikere bela domima sinikere bela do weekend trans rawa misila ko la se bela kenema wala anna qadi bahadi kemandi shafi سيدي شريف عثمان مدام هجرة فتتقبل مؤسسا مكرمة. Les 15. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفصاله. آمين آمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيدرا. أسلمي وأمي فلوكا على فو. وكاكا. كا على بركة دا. جي. كا على ولي ماندو. كا صلي كراولا سو خير ماكا. محمد المصطفى. جي. كا صلي أسود سن مانكا. ka soli aka sahaba ɲumanw kan nin su in na k'an ka foli ɲɛsin a silamɛ bɛɛ ma minnu bɛ kɛnɛ kan yan ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ an ka foli b'u ye su in na Laylatul Qadri su in na ni o bɛnna le 15 troisième mois 2026 ala ni ce nin kɛnɛ in kan foli kɔfɛ ani aw barika dali kɔfɛ an b'a ɲɛsin setigi ala ma ni damakasi ye hami min bɛ aw la ani min bɛ an na ala de b'a bɛɛ dilan yarabi ala m'o dilan la an bɛ min fɛ ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ siran min ɲɛ ala ka don an n'a cɛ o kɛnɛ kelen kan an ka jamana an b'a kalifa ala ma jamana in se tɛ anw ye nka ala min y'a da se b'o ye an b'a ɲini o ala in fɛ an ka jamana ala k'a kɔlɔsi an ka jamanadenw ala k'u kɔlɔsi ala k'an kisi a kɔnɔ ala k'an tanga a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye minnu ni ala ye jamana in mara d'u ma bi
an bɛɛ ka dugawu de kan ka kɛ kelen ye ŋaniya bɛɛ kan ka kɛ kelen ye k'a ɲini ala fɛ ala y'an mara di minnu ma an ka lafiya ni jamana yɛrɛ lafiyali ni jamana basigili ni jamana ka hɛrɛ bɛ min na ala k'u bila o sira kan amin ala sɔn ala k'u bila o sira kan amin ala sɔn n'u y'o sira minɛ ala k'a n'u dɛmɛ o la amin ala sɔn an b'u fo an ka nin donba kɛnɛ ninnu kan o ka ca san 40 ye bi nabi ko isa kante ɲɔnɔ a ko ɲinɛ ye a san 42 ye an sigi wo sigi duwawu kɔfɛ an bɛ faamaw ka kado d'u ma o kuma na kado wɛrɛ tɛ kado wɛrɛ ti min bɔ de don a bɛ mɔrinasi ɲɛ a bɛ sebe ninnu ɲɛ a bɛ bakaw ɲɛ a bɛ domakɛ ka saraka ɲɛ sabu ala n'a ka kira kumakan na ko faamaw a ye kɛ laadiri ye a ye tilen a kana jamanadenw tɔɲɔ a kana t'u ka tɔɲɔ a ɲɛ na nafolo min n'o ye faso ta ye n'o b'a ka mara la a y'a kɔlɔsi a y'a kɛ tiɲɛ kan kana siga dɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ kabakolotigi ɲɛ b'a la i bɛ dugukolo min kan min y'a da ɲɛ b'a la faama ka wasa ni hɛrɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye ka tile a fɔ ala tɛ yen a fɔ ala tɛ yen faama mais i bɛ ka mɔgɔ minnu mara ala ka jɔnw don ka n'u tɔɲɔ dɛ ɲɔ t'i mago bi sa non fanga bonya t'o la fanga si bonya t'o la n'i y'ala ka jɔnw tɔɲɔ ala t'i fa a b'i malo k'i bɔ yen ala jan b'a ka mɔgɔw la dɛ a ye mɔgɔw gasi sigi a ye baara kɛ ni tiɲɛ ye a ye tile n'o kɛra ala b'aw dɛmɛ diɲɛ na yan i kɛra silamɛ i kɛra kafiri ye o y'i kungo de ye mais n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ ala t'i to yen dɛ Firawuna ka fanga ala y'a bonya kosɛbɛ yanni diɲɛ wuli cɛ Firawuna tɔgɔ bɛ fɔ mais ala y'a dɔgɔya k'a mago sa k'a baara to k'a to ji la a n'a ka jama k'u faga k'u dɔgɔya mun na k'a ye mɔgɔw tɔɲɔ Firawuna ko ale ye ala ye ala ma dimi ni jurumu bɛ diɲɛ kɔnɔ jurumu si tɛ se ka bonya ka tɛmɛ ala ka jɔn k'a fɔ ko ale de ye ala ye jurumu man bon ni ye Firawuna a ko ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghayri ne ti ala wɛrɛ dɔn aw la ne Firawuna kɔ ne de y'aw ka ala ye Firawuna yadara mais malgré tout a ko ale ye ala ye ala ma dimi ala ti kɔrɔtɔ i bɛ ala sɔrɔ yen i mana mɛn cogo o cogo ala ɲɛ b'i sakuma na a ɲɛ b'i ni bɔ don la a ɲɛ b'i ka se bankuma na o la ala ti kɔrɔtɔ a ka jɔn kɔrɔ a ko a ye ala ye ala ma foyi fɔ a ko ne ye aw ala ye a ye ala ko fila de fɔ a ko ne de y'a ka alaba ye a ko wa ne t'a dɔn ala wɛrɛ b'aw la ne Firawuna kɔ kuma fila ye ni ɲɔgɔn cɛ san 40 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ san 40 ala ma foyi kɛ Firawuna na ko a ye ala ye mais tuma min na a ye ala ka jɔnw tɔɲɔ mɔgɔw ɲɛ gana mɔgɔw kamana gana taa fɔ n ti mɔgɔw la i tɛ se ka kuma dekun sera degré dɔ la a bɛ bana in salaka a bɛ mɔgɔw ɲɛnama minɛ k'u faga u ka denbaya ɲɛna
ka walimuso bɔsa tigi la k'a kɛ a ta ye ala ko sisan firawuna i jalakira i ni ne ala cɛ ne ma kɔrɔtɔ nka i ni jɔn cɛ ne ka jɔn ti tɔɲɔ ne ala ɲɛna n b'a yira o faama na ko n bɛ yen o yɔrɔ bɛɛ ala ko musa ma ko na yan n bɛ n'i ci firawuna ma mun na firawuna ko a ye ala ye wa ayi firawuna t'i seli wa ayi firawuna tun bɛ boli sɔn wa ayi innahu tɔgɔ innahu tɔgɔ ko firawuna yadara firawuna kafara firawuna ye mɔgɔw tɔɲɔ musa min n'i caman a ko mɛ musa firawuna ye fangabatigi ye ne ala y'a d'a ma e ye ne ka kira ye fanga tɛ se ka bonya ta ye taa firawuna yɔrɔ la i ka taa n ka ci fɔ a ye nka kana taa pɛrɛ a kunna kuma nɔgɔya firawuna kɛrɛfɛ o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam ud'u ila sabili rabbika kuranɛ yɛrɛ de ko ten bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadiluhum billati hiya ahsan ala ko kirama a fɔ wajulikɛlaw ye ko n'u bɛ wajuli kɛ u k'a kɛ billati hiya ahsan ko min ka ɲi u ka wajuli kɛ ten c'est-à-dire kuranɛ banna ale tilala o i ɲɛ bɛ cɛ caman na ko alamɔgɔ don i bɛna cɛw dɔn mais i yɛrɛ b'u dɔn yan o n'u kumakan ye kuranɛ ko ten i bɛna ala juguw dɔn misiri kɔnɔ n'u kumakan ye firawuna musa nalen a ma sɔn a ko e jɔn dɔ mɔgɔ min yɛrɛ kumatɔ ala ka kuma yɛrɛ sabatilen tɛ ten ko ala y'e ci kuma surunyana firawuna labanna cogo di a halakira a halakira mais a ma halaki ko a tɛ ala fɛ a ma halaki ko a ye boli sɔn a ma halaki ko a ye ala ye a halakira de ko a ye ala ka jɔnw tɔɲɔ faamaw ala de ye faama ye n'ala y'a kalifa i ma i kɔlɔsi waati do waati non kana siga fanga o fanga n'a bonyana waati do waati do dɛ min wajibiyalen bɛ anw karamɔgɔw kan n'an bɛ siran ala ɲɛ o de ye ka tiɲɛ fɔ aw ye min man ɲi a man ɲi min ka ɲi an b'a fɔ o la k'aw bolo kɔrɔta nka min man ɲi an b'o fɔ dɛ an bɛ dugawu k'aw ye mais a ye an lamɛn maa kelen tɛ se a bɛɛ la maa kelen tɛ se a bɛɛ la dɛ a ye mɔgɔw lamɛn a ye sigi ka kuma kɛ a y'a to a ni mɔgɔw ka kuma a y'a to mɔgɔw ka u hakili fara aw ta kan a ye mɔgɔw bisimila ni kuma kɛra a fɛ a y'a dɔw lamɛn a y'a dɔw lamɛn an bɛ dugawu k'aw ye nin kɛnɛ ninnu kan ka ala fana ta fɔ aw ye nin kɛnɛ ninnu kan n y'a fɔ ye o don la yan minnu bɛ ka k'anw nɛni ka kuma jugu fɔ anw ma k'anw bɛ jamana na yan ko jamana bɛ ka halaki ko anw da dennen don an fana b'u wele kɛ aw sɔnna jamana ka halaki k'a to kɛnɛ ma cogo di a ye na kɛ siga t'o la e fasoden ɲumantɔ e yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana halakitɔ la e bɛ ka dɔ nɛni ko o sigilen don mais e bɛ min na siga t'a la
n'an ka hakili di ɲɔgɔn ma kɛ e bɛ fɛ an k'a kɛ cogo di voilà mais e bɛ se k'anw bila baara la e yɛrɛ ti yan ayi na Allahu akbar na i bɛ na de an b'a kɛ ni min don tiɲɛ siga t'a la nka aw dadenen don aw sigilen don ɔhɔ ah non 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 na Voilà. n'i ye ladiri ye na an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar kɛnɛ kan anw bɛ se min na o ye nin ye tiɲɛ anw tɛ politiki la ayi an mago t'a la ayi an ye maliden kɔni ye o don min ma bɛn anw seko ye min ye an b'a kɛ tiɲɛ kɛnɛ kan an bɛ se min na an b'a kɛ Allahu akbar o bɛ kɛ wa tuma dɔw la fana an b'an ka fanga fo tuma dɔw la ɔhɔ u b'an lamɛn tuma dɔw la tiɲɛ non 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 fitiriwale ye kafiri ye siga t'a la ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye a fɔ a ni ce Aïdra Allahu akbar o ye tiɲɛ ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye ɔhɔ a fo Allahu akbar o bɛ kɛ ni kungo personnel t'u bolo ayi o tɛ yen ni mina a ye bureau datugu Allahu akbar ni Haidara de bɛna a kungo fɔ aw ye a y'a ka bureau datugu subhanallah Aïdra Allahu akbar o bali mais ne bɛna n faso ka kungo de o bɛ kɛ Allahu akbar anw t'o dabila dɛ ayi u kɛra an fɛ ɔhɔ anw ti bɔ ye Tiɲɛ. u banna anw na anw ti bɔ ye tiɲɛ Allahu akbar Aïdra Zamzam yu wa ni o banna jamana min kɔnɔ jamana ko banna ho ni personnel ressource tɛ ni ko gɛlɛyara se bɛ kɛ minnu ma ɔhɔ n'o tɛ jamana min kɔnɔ a cilen don tiɲɛ siga t'a la o bɛ kɛnɛ kan Allahu akbar anw b'o jɔyɔrɔ de la ne ka personnel mago ti se yen ayi o tɛ kɛ Allahu akbar n bɛna ni fasodenw ka kungo de ye o don Allahu akbar u ni ce Aïdra u ni ce Allahu akbar u ni ce sisan u tun ye alamisa tɛmɛnen de di ɔhɔ garabali mɔgɔ ninnu ma ɔhɔ ɲamana garabali tiɲɛ ko jeudi u bɛ taa yɔrɔ bɛɛ kari ka bɔ yen Allahu akbar alamisa min tɛmɛna ɔhɔ garabali mɔgɔw nana ne fɛ naam n ko a kɔni nana a na yɔrɔ la mais se t'an yɛrɛw ye dɛ sigi o bali an bɛ kuma u fɛ n'u y'a to a la voilà an kuman'u fɛ ɔhɔ u k'u sɔnna Allahu akbar ko garabali mɔgɔw ye min ɲini k'u ka sabali seli ka tɛmɛ ɔhɔ an y'a f'u ye u k'u jɛna n'a ye u bɛ sabali ɔhɔ u bɛ dɔ fara dati kan k'a kɛ 25 ye le 25 naam Allahu akbar k'u b'a bila o la Allahu akbar k'o b'a sɔrɔ seli tɛmɛna y'a dɔn n'u y'an bonya y'o bonya a ka kan an k'u ka bonya segin tiɲɛ kɛnɛ kan Aïdra Allahu akbar a faamuna a faamuna sugunikura mɔgɔw nana ɔhɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn na o la n'Ala sɔnna ɔhɔ an bɛ ɲɔgɔn na Allahu akbar a bɛ ɲɛ cogo min na an b'o de yira ɲɔgɔn na voilà n'u ye min fɔ n'u ta ye tiɲɛ ye yɔrɔ min na u ka tiɲɛ bɛ d'u ma ɔhɔ anw minnu b'an dahirimɛ ɲini sugunikura kɛrɛdaw la n'an yɛrɛ ta ye tiɲɛ ye yɔrɔ min na ɔhɔ an ka tiɲɛ bɛ d'a ma tiɲɛ o bɛ kɛ jamana bi jɔ tan de siga t'o la o don nka maa t'i lamɛn jamana kɔnɔ ha a y'aw kɔlɔsi dɛ a ye mɔgɔw lamɛn sigi a bali ni kamana gɔnna taa bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la dɛ siga t'o la o bɛ kɛ ne y'o de f'u ye ne y'a ka bureau kɔngɔ a y'a yɛlɛ ɔhɔ faso jɔ don tiɲɛ mais ni ne yɛrɛ Haidara ta don a kan'a kɛ sigi Zamzam yu Allahu akbar anw bɛ yen dɛ anw ti bɔ yen dɛ Ayi. non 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 Voilà. a bɛ se ka fɔ Haidara dɛsɛra de Ɔhɔ. mais dɔ nana a kungo fɔ Haidara ye a ma wuli ka jɔ o la Ala bɛ tigɛ ne yɛrɛ la sigi Aïdra Allahu akbar amin a bɛ se ka fɔ Haidara dɛsɛra ɔhɔ ça c'est sûr voilà nka fantanw kungo sera Haidara ma a ma fɛn k'a la naam ni fantan min y'o fɔ i bɛ taa jahanama kɔnɔ dɛ tiɲɛ kosɔn Zamzam yu Haidara b'a seko la tiɲɛ kɛnɛ kan Haidara b'a seko la Haidara yɛrɛ commande ye bilen intervention de don n'o tɛ ne tɛ taa wari ɲini u fɛ n ka nasɔngɔ tɛ b'u fɛ yen Allahu akbar o tɛ kɛ nka don o don a ye sabali ɔhɔ u ye ne classé Allahu akbar a kana sɔn dɛ u bɛna deli de la ɔhɔ a y'a to dɔw ka deli kɛ koyi sini ka jan dɛ a ka jan Zamzam yu Allahu akbar sini ka jan a ka jan Allahu akbar ni deli min bɛ minɛ a y'o minɛ ni min t'i minɛ a y'o minɛ baliya jira ɔhɔ hakilitigi dama don n'an kumana an bɛ ɲɔgɔn faamu tiɲɛ o bɛ kɛ nka an mago t'a la a ta siyan a ye jɔ Allahu akbar a bani
an bɛ tɛmɛ ni walada ye n bɛ faamaw ka cadeau de d'u ma ko a kana mɔgɔ tɔɲɔ hali n'i bɛ bɔli sɔn kana mɔgɔ tɔɲɔ walahi i b'i ka bɔli sɔn yan ala t'i foyi k'i la nka n'i y'a sɔrɔ yen sa i ka kan ni min ye o bɛ kɛ nka diɲɛ na yan ni i danna i ni ala cɛ tiɲɛni ma i ma ala ka jɔnw tɔɲɔ walahi ala b'i bonya o kɔnɔ diɲɛ na yan k'i sutura mɛ n'i gosira ala ka jɔn na n'i gosira ala ka jɔn na e ye ala ka jɔn kɛ jeni ye karamɔgɔ wa jalamugu wa kɔlɔsi wa non i ɲɛ bɛ min ka kulɛti la a la n'a sigilen n'i filɛ kogo kɛrɛfɛ dɛ ala mɔgɔw b'u la kojugu ala de y'u da fini ti maa gɛrɛ ala la kan ti maa gɛrɛ ala la anw bɛ arabukan mɛn kharajna min Makka la non kana bɔ Makan Abu Jahili tun bɛ Makan tɔɲɔli de y'a halaki a tun bɛ boli sɔn ala ma foyi fɔ a ye mais kira cira k'o ta ti k'a ɲɛna yan a halakira tan de a y'a janto a yɛrɛ la silamɛya tɔgɔ de tiɲɛna silamɛya tɔgɔ tiɲɛna u ye alakira tɔgɔ tiɲɛ u ye kuranɛ tɔgɔ tiɲɛ u ye kuranɛ di nɛnibaw ma wallahi diinɛ tɛ yen min bɛ hinɛ ka tɛmɛ silamɛya kan diinɛ tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min ye adamaden gasi sigi ka tɛmɛ silamɛya kan silamɛya de ye kafiriw gasi sigi hali ni ni sigiɲɔgɔn kafiri bɛɛ sigira ala ye hakɛ dɔ fɔ k'i ka dan ye anw ka diinɛ i ka tɔɔrɔ kana s'a ma fiyewu hali n'a bɛ boli sɔn anw taara Kayi an taara an karamɔgɔ Baro fo u ka zawiya i bɛ sira tigɛ dɔrɔn so wɛrɛ bɛ yen a ko u mɔkɛw tile la boli de tun bɛ sɔn nin so in kɔnɔ ɲatigiw bɛ yen u bi mankan ci ka kule ka ko bɛɛ kɛ ni mɔgɔw k'u bɛ kuma dɔrɔn u mɔkɛ ninnu b'a fɔ non k'u to yen u ma bere t'aw fɛ u ma muru t'aw fɛ mais ala ma sɔn fiyewu cɛkɔrɔba ninnu ka sa bolisɔnna ninnu n sekira maaya min b'u cɛ kama u bɛɛ nana tuubi ka boli bila n tɛ ka kira tile f'u ye dɛ Kayi an karamɔgɔ Baro y'a lakale an ɲɛna Kayi Umaru Baro ko Kayi Lafiyabugu ayiwa a da to ye mais mun y'a kɛ parce que cɛkɔrɔba minnu ko u ka bolitigiw ni ndamangosilaw to yen k'u sago kɛ u tun bɛ ala fɛ u bɛ ala dɔn u bɛ silamɛya dɔn silamɛya mana dɔn yɔrɔ o yɔrɔ ko mɔgɔw y'a faamu u b'a ye ko diɲɛ bɛɛ mago bɛ silamɛya la an filɛ dekun dɔ kɔnɔ bi dekun kɔrɔ minnu tɛmɛna ka sɔrɔ civilisation ma na o kun ye mun ye ne bɛ taa bi ka nimisi la ka n ka se jiri la k'i faga k'i muso n'i denw minɛ ka na kɛ n ka jɔn ye o de tun bɛ yen fɔlɔ a bɛ fɔ o waati de ma ko baganya kuma mais kodɔn nana hakili nana mɔgɔw ye ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn faa bomu jiginna jamanaw kan deuxième guerre mondiale ni minnu tora la ne hakili la an delila ka kuma bɛɛ kan mɔgɔ minnu fagara deuxième guerre mondiale la o maa miliyɔn hakɛ in ko silamɛya mɔgɔ faga diinɛ silamɛya o ɲɔgɔnna faga o tun ye diinɛ ko kɛlɛ ye wa o tun ye kɛlɛ jumɛn ye ko n bɛ mara kɛ fo n ka mara kɛ fo n ka bɛɛ mara mais o banna papier u dilala ko maa kana bi maa ka bilen ko kodɔn nana maa ka tɔɔrɔ kana se maa ma an segintɔ to o ma nin ye sisan an segintɔ to o ma nin ye mais an ka kuranɛ ko silamɛw a y'a labɛn a bɛ se fanga min na ani se min na
a y'o labɛn ka bila juguw ɲɛ a fanga mana se fɛn o fɛn na mais ni maa min ko n bɛ dɔ fara n fanga kan ni maa min ko i fanga t'i bonya diɲɛ na yan a y'a lajɛ dɛ ne fɛ ka min fɔ silamɛya nana ni hinɛ ni makari de ye mɔgɔ faga tɛ ne y'o wele da o anw ma kalan mais karamɔgɔba minnu ye kalan kɛ a tɔgɔ ye di Makan minnu kalanna Madinɛ minnu ye kalan kɛ fɔ mɛlɛkɛw fɛ yen a y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka kuma kelen yɛlɛmɛ dɔrɔn ko anw ka kuranɛ bɛɛ kɔnɔ Ala m'a fɔ an ka bi maa ka maa fa a t'an ka kuranɛ kɔnɔ n'a bɛ yen u ka na n'a ye amin a tɛ yen mais n y'o fɔ ye an jɛnen don n'o ye an sɔnnen don f'i ka histoire dɔn quoi Alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam jamakulu dɔw wulila silamɛ dɔw silamɛya tɔgɔ b'u la u ye jamana caman ci u ye dugu caman ci u ye ni caman bɔnɛ u ye waliden caman bɔsi u faw la u ye walimuso caman minɛ u cɛw la ni silamɛya tɔgɔ ye ni silamɛya tɔgɔ ye hali bi o suraka caman bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw su ka k'o de kan ko a tɔgɔ ye jihadi a tɔgɔ ye gazuwu de an bɛ kɛlɛ kɛ ani n bɛ jihadi kɛ kelen tɛ ni maa min ye anw bila yan ka taa farajɛ jamana na den minnu bɛ wolo ye u tɛ foyi ye ko silamɛw bɛ mɔgɔw faga silamɛw tɛ mɔgɔw faga minnu ye silamɛya tɔgɔ da u la olu de ye mɔgɔw faga parce que an ka tiɲɛ fɔ quoi ni ko a tɛ kɛ a kɛra o mais silamɛya m'a kɛ n ye silamɛ ye o de y'a kɛ an ka silamɛya an b'a minɛ kira de la sallallahu alaihi wasallam kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ fagali tɛ dɛ hali ka busa ɲɛ kelen kɛ mɔgɔ la k'o kɛ silamɛ ye n'a sɛbɛn ne yɛrɛ ko dalu yɛrɛ la ne bɛ bɔ nin diinɛ in na a ye wele da u ye a y'u wele n'u ko jihadi bɛ kuranɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ anw tilal'o la o yan'a caman kana nin diɲɛ na yan o y'a sɔrɔ anw y'o fɔ k'o ban jihadi aya hakɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ ne y'a bɛɛ fɔ aw ye yɔrɔ min jihadi min bɛ se ni bɔli ma o aya farafasiyalen don ka bɔ a tɔw la ne y'a bɛɛ fɔ aw ye mais a aya in bɛɛ aya kelen t'a la ko taa mɔgɔw fa fu o tɛ yen ko mɔgɔw y'a tɔɲɔ mɔgɔw bin'a kan u ma sɔn a k'a ka diinɛ kɛ a n'u mana layidu o layidu ta u b'a bɔrɔtɔ o tuma na a y'olu kɛlɛ katilil mushrikina kama yuqatilunakum ayo ala ko silamɛw ma kɛlɛ daminɛ kuma ko a kana se kafiri tɔw ma dɛ minnu y'a kɛlɛ a y'olu kɛlɛ a y'a tɔw to yen a y'a faamu kɛlɛ wulilen n y'a exemple caman d'aw ma n y'a exemple d'aw ma sisan a fɔra ko ko an ni Sugunikura bɛ kɛlɛ la o tuma na ala ko a ye dan u ma dɛ n'olu de y'a kɛlɛ a ye dan ye an b'o la tuma min na a fɔra ko Madinɛkurakaw farala u ka koyi ala ko a y'olu fana fara a kan mais a y'a tɔw to yen an y'a mɛn ko Bamakɔ quartier bɛɛ faral'u kan koyi ala fana ko wa a y'u bɛɛ kɛlɛ i n'a fɔ u y'a yɛrɛw kɛlɛ cogo min na min b'anw ka kuranɛ kɔnɔ nin don nin don n'u y'a k'aw la k'u ti fara la a yɛrɛ k'a yɛrɛ ɲini a yɛrɛ k'u kɛlɛ ani taa bi mɔgɔ ka fɔ a ka kɛ silamɛ ye kelen don la ilaha illallah
nin kɛnɛ in kan n bɛ Kucalakaw fo Allahu Akbar bɛ fo parce que ne ye fɛn dɔ de ye télé la journal parler la Sirifula la a kɛra ne kɔnɔ n ko Bamakɔ don yan ne ko nin tigiw ye nin kɛ n ko u tɛ ne yɔrɔ dɔn hali u tun ka ne invité mais n nana ye ja Bamakɔ tɛ Kucala don Allahu Akbar n y'a ye yɔrɔba dɔ bɛ yen a falen bɛ chrétienw na a falen bɛ silamɛ jeune musulmanw na silamɛ denmisɛnninw na o bɛ k'a fɔ ko chrétienw ni silamɛw nalen bɛ u sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu Akbar e ni ko ninnu ma se ka ne invité Allahu Akbar Zamzamiw mun na ye ne minɛ mais journal ne ye journal tɔ lamɛn ko Kucala Ansaru jeunesse o ni Kucala chrétien jeunesse olu de ye ɲɔgɔn invité ka u sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu Akbar chrétienw fɛ yen ko ayiwa jɔn don a fɔ dɛ ne m'o fɔ e de y'a fɔ a kɛra chrétienw fɛ yen chrétienw ka église la Allahu Akbar a dɔnba kɛlen filɛ k'a fɔ i tɔgɔ fɔ i kana n'a nkalon don da o don wa Muhamadi tɛ Kucala Muhamɛdi don wa ko Kucala Muhamɛdi don min jɔlen filɛ nin ye Muhamɛdi ye ayiwa k'o don ayiwa anw bɛ siran ko Kucala Muhamɛdi ko k'a kɛra Kucala église yɛrɛ de ayiwa ko Muhamɛdi wɛrɛ don mais anw fɛ Bamakɔ yan o de don Serifu ayi a ka ɲi sa ale do kɛ ale tigitigi don o don o tigitigi don an y'a faamu a y'a faamu wa non ne nisɔndiyara kojugu a ye nisɔndiya se ne ma Ala de b'a dɔn bilahi parce que anw ye diinɛ in kalan quoi anw ye diinɛ in kalan k'a faamu a diyara ne ye kojugu mun na Seydina Ali ko a ko i ka ɲumanya kɛ kana kɛ yɔrɔ ɲini dɛ n'i ye maa o maa ye ko a dɛsɛlen don kana ɲininka e ye silamɛya e ye kafiriya e ye ko non ko i ka ɲuman kɛ ko i bɛ ɲuman kɛ mɔgɔ fila dɔrɔn de ye diɲɛ kɔnɔ yan akhun laka fi din aw nazirun laka fil khalq ɲuman bɛ kɛ ni fila de ye i ye ɲuman kɛ min ye n'u ko e ye kafiri don a fɔ an fa adamaden don ne yɛrɛ ye o ye nin ye hakili jigin arabuw ka waritigiba dɔ tun bɛ yen a sigiɲɔgɔnmuso dɔ b'a kɛrɛfɛ sɛgɛn y'a degun muso in tɛ fɛ ka deli kɛ fiyewu nka denmisɛnninw b'a bolo a degunna a k'i den degunnen ye kɔngɔ fɛ muso tafetigi i bɛ ko dɔ kɛ a t'i deli fɛ mais a obligera a nana waritigi in ka da la a y'a dɔn mɔgɔ t'i dɔya ten wa cɛ in yɛrɛ tɛ mɔgɔ reçoit ten a sera dɔrɔn a y'i tilen i n'a fɔ sotigi a sera da la dɔrɔn gardien o y'a jɔ ko mun bɛ yen a ko tɛ ne dɔn o ko ayi a ko a y'a fɔ karisa ye ko a balimamuso b'a kɔnɔ da la yan taara fɔ waritigi ye ko muso dɔ bɛ da la ko i balimamuso dɛ waritigi o ne balimamuso ko balimamuso t'ale fɛ a ko a y'a ladon a donna muso y'a fo a ye sigiyɔrɔ di muso ma